Bano Anyangma, notre Fatou de la revue des séries du Mali Film. Donc, abonnez-vous, au bienvenue, Koroleo, au Niché, au Lamela. Donc, Bibaro, Amna Bibaro qui est Ayani Awadeka. Saison 1, à Bana, saison 1 Bana. Awira Aglina Takara Mouyeni Koina, Bromso Korowan, Bromso Fitininga Kola. Ah, il m'a donné série Jara. Ah, histoire fin be en a dugono. O doni ne kumbe serina donc akli pour que ka mɔgɔw akili lasigi pour que ka conseil ɲuman di mɔgɔw ma nin bɛɛ de kun bɛ nin na ni awa jara en tout cas o ɲɛnafin na minɛ yanni saison 2 cɛ aw hakilinata ye mun ye o ko la donc yanni an k'a daminɛ donc ne balima silamɛw aw bɛɛ ala ka su in ala k'a timike kuma da an bɛɛ lajɛlen ma ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen donc bi ye tile 10 ou bien tile 11 na ye donc ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ma ala ka force d'an ma an ka se ka laban ko ɲuman na ala ka an ka su ani an ka seliw bɛɛ lajɛlen minɛ donc an bɛna aw yani aw daminɛ saison 1 donc an bɛna revue kɛ a bɛɛ la quoi donc mun jara ne yɛrɛ ye et puis voilà an bɛn'o kɛ aw hakilinata ye mun ye an ka taa fɛ. Hey, ayani awa buktunga série mado série njara est-ce que ni saison 1 yɛrɛ la ka ben ka parce que épisode na ka différent dron dama de kun ni ka je pense ka be foye caman kɔnɔ an ka dugu la dɛ aw yɛrɛ hakilinata ye mun ye nafiki minnu bɛ na ka du fara pour que k'u sen don aw ka dukɔnɔ kumaw la minnu t'u ɲɛ sira la cɛ terikɛw fɛnɛ minnu bɛ ɲɛbɔ i fɛ ka sɔrɔ u terikɛ de i cɛ ye o b'a la bolokoli kuma kun b'a la ni cɛ ou bien muso y'a ka baara perdu o kumaw kun b'a la belle-sœur nafiki ninnu mun kɔnɔ ko e ka du kɔnɔ problème b'olu ɲɛ sira la ou bien e ka du y'olu ta de ka n'u sigi ko parce que u kɔrɔkɛ ka so ala donc ani baarakɛlaw ole la nin bɛɛ de bɛ saison 1 kɔnɔ saison 1 jara a jara fo k'a dama tɛmɛ donc sisan ne an bɛna daminɛ ni mun ye fɔlɔ donc mun ma diya ne ye kosɛbɛ saison 1 na an tɛna daminɛ n'o ye après an bɛ laban ni mun jara kosɛbɛ ne yɛrɛ ye an k'a daminɛ donc sisan n t'a dɔn n'aw hakili bɛ a la a daminɛ la série in daminɛ la épisode damadama ninnu u ye bruitage kun b'a la yɛlɛko bruitage ni bruitage fɛn ninnu sugu ne yɛrɛ kɔni parce que série caman de la n ye nin ye quoi il faut k'u ka nin pratique in de dabila Mali la nin bruitage tugu a bɛ se ka bɛn sketch ninnu na comme quand tɛ ka sketch n'a bɛ sketch ninnu ni fɛn ninnu kɛ ou bien n'u bɛ mɔgɔw émission dɔ kɛ n'u bɛ mɔgɔw interroger dugu kɔnɔ o fɛn sugu ninnu a bɛ se ka bɛn o la mais série la kɔni ne bolo a bɛn nin bruitage sugu bɛnnen t'a la quoi donc ne hakilinata de don dɛ bɛɛ n'i ta ne yɛrɛ kɔni bolo nin cɛmanya la a kɔni bɛ ne perturber personnellement a bɛ ne perturber donc heureusement u y'a bɔ a la quelques épisodes donc o ye ko ɲuman ye yɛrɛ de donc malgré quelques sɔngɔ problème kun bɛ yen ani image kuma dɔw la mais série in kɔni a ma fɛn bila quoi a nana mun kama a m'o bila parce que histoire fɛn kun b'a kɔnɔ a histoire a ka ca si ni si tɛ kelen ye et puis an yɛrɛ kɔni b'a dɔn an ka sow kɔnɔ ni histoire caman ba de bɛ ni histoire caman de bɛ donc sisan an tɛna mun jara ne ye épisode minnu jara ne donc épisode minnu jara ne aw hakili b'a la aw ye convaincu pour que a ka taa sport kɛ tu vois ni épisode in na en fait u y'a kɛ pour que k'a yira ko bɛɛ bɛ se ka sport kɛ âge ko t'a la foyi en fait i mana kɛ si o si la i bɛ se ka sport kɛ mais sport min bi i yɛrɛ fɛn quoi pour que k'i senw bɔ ɲɔgɔn na dɔrɔn k'a ka ɲi mɔgɔ ma au niveau santé donc ne yɛrɛ kɔni bolo u ye message min bila nin yɔrɔ la a ɲɛna kosɛbɛ parce que il faut k'a ka yira mɔgɔw la âge ko tɛ sport ko la bɛɛ bɛ se k'i sen na yala a ma fɔ ko boli mɔgɔ min bɛ se ka boli u ka boli mɔgɔ min bɛ se ka tagama u ka tagama donc k'i fariw bɔ ɲɔgɔn na dɔɔni a ka fisa bɛɛ de ma donc sisan filanan min diyara ne ye aw hakili b'a la
Ahmed terikɛ min tun bɛ Awa nɔfɛ a bɛ ka Awa bɛlɛ ka Awa bɛlɛ a y'a dun Awa kɔni ale ɲɛ tɛ foyi la ala taara o fiɲɛ wulila mais Aya de tun ɲɛ bɛ nin bɛɛ la surtout Aya ye a minɛ cogo min na k'a sanpa nin yɔrɔ in diyara ne ye nin épisode in diyara ne ye donc ani épisode wɛrɛ mun fana diyara ne ye baarakɛla ni sac Louis Vuitton ayi nin kɔni franchement a yɛrɛ kɔni b'a dɔn ko nin ko sugu tɛ Bamakɔ mais o décalage in de ɲɛna quoi o décalage in de ɲɛna en tout cas ne yɛrɛ kɔni ni ne ye baarakɛla natɔ ye mode sugu dɔ la ani ka fɛn sugu dɔw b'a bolo i nana en même temps i taara ala tɛ minute kelen bɔ i nana dɔrɔn i taara hali i tɛ minute kelen kɛ ne bara et puis épisode mun diyara n ye fɛnɛ aw hakili b'a la bolokoli épisode normalement ni bolokoli a kuma yɛrɛ man ka kɛ bilen parce que fɛn min don an yɛrɛ fɛnw kɛra a kan ko fɛn min don a man ɲi an bɛɛ b'a dɔn k'a man ɲi mais comme mɔgɔw bɛ continuer la dɔw bɛ continuer halisa a ma faamuya dɔw bolo donc il faut k'a continuer de il faut k'a ka continuer pour que ka mɔgɔw lase ka sensibiliser parce que fɛn min don bolokoli a man ɲi halisa denmisɛnninw bɛ sa a la denmisɛnninw bɛ bange a la fɛn min don a man ɲi muso yɛrɛ ma a man ɲi yɛrɛ humanité yɛrɛ ma donc fɛn min don ni séries ou bien ni fɛnw bɛ to ka continuer films bɛ se ka continuer a kan hali bi pour que ka mɔgɔw la sensibiliser pour que u ka nin ko sugu in dabila wala a bɛ fisaya parce que fɛn min don a man ɲi hali dɔɔni a man ɲi fo k'an k'a dabila mɔgɔ minnu b'a la n'u bɛ lamɛnni kɛ n'u bɛ film lajɛ ninnu na u k'a dabila parce que fɛn min don fɛn ɲɛnama tɛ hali dɔɔni donc o de kun ne ka fɛn préféréw filɛ nin ye ne ka épisode préféréw filɛ nin ye mais tɔ caman fana diyara n ye dɛ donc sisan ne yɛrɛ kɔni bolo sujet ba de bɛ yen mun ma aborder halisa donc saison 2nan na fɛnw bɛ yen ka kɛ hali bi dɛ donc u bɛ se ka thème dɔw ta comme violence conjugale ni bugɔli couple la o kɔni o bɛ yen dɛ hali bibi in na o bɛ yen donc ani muso minnu n'u cɛ terikɛw n'u bɛ bɔ ou bien cɛ ni muso terimusow bɛ bɔ donc aw est ce que ni ne hakili jiginna fɛn dɔ la Awa ka den sɔrɔ u kana fɛn bila ninnu ka ko la Aya ni Awa ka ko la parce que an yɛrɛ kɔni bɛɛ b'a dɔn mamuso u n'u mɔdenw o tɛ maka dɛ i mana fɛn fɛn fɔ mɔden mamuso tɛ sɔn a ma donc o yɛrɛ kɔni ne yɛrɛ kɔni bolo o fana bɛ sɔn ka ɲa kosɛbɛ donc ne yɛrɛ kɔni ne bɛ ka saison 2 makɔnɔ dɛ avec impatience en tout cas u kɔni u bɛna ɲɛnafin bila n na dɛ Awa ni Aya kɔni u bɛna ɲɛnafin ba de bila n na donc e yɛrɛ e k'a fɔ ne commentaire la épisode mun diyara e ye saison 1 na i kana ɲinɛ donc ne balimaw ni ne tun bɛ n bolo k'a fɔ aw ye bi Aya ni Awa ka saison 1 série la donc aw yɛrɛ hakilinata kɛra mun ye nin ko in na ne yɛrɛ kɔni a diyara ne ye et puis équipe bɛɛ Buktum équipe bɛɛ mɔgɔ fɛn bɛ participer à nin série la franchement aw ye baara kɛ yɛrɛ de aw ka baara a taabolo ka ɲi donc a ye continuer comme ça un grand bravo à tous donc ni ne tun bɛ n bolo k'a fɔ aw ye bi ni saison 1 na donc sisan aw bɛ soin ta aw yɛrɛ la a n'aw kɛrɛfɛmɔgɔw donc aw kana ɲinɛ dɛ a y'a partager a ye video ni partager pour que an ka kɛ ko kɔnɔkulu aw hakilinata ye mun ye nin ko la aw kana ɲinɛ k'aw abonné dɛ mɔgɔ minnu m'a abonné donc ni ne tun bɛ n bolo k'a fɔ aw ye bi donc ni ala sɔnna ma u ye série kura Buktum TV ye série kura dɔ bɔ ko face cachée donc an bɛna o revue fana kɛ bientôt aw kana ɲinɛ dɛ a y'a suit donc kuma bɛɛ n bɛ to k'a partager n ka Facebook sanfɛ donc o mana épisode o épisode bon n bɛ to k'a partager n ka Facebook sanfɛ donc aw kana ɲinɛ donc à bientôt a k'an bɛɛ wagati wɛrɛ